Aw bisimila ye Malactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye juma ye, janvier kalo tile 15 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka don tulo kan, o dɔ o de ye k'a fɔ MINUSMA, n'o ye diɲɛ seleke naani jɛkulu min ka kɛlɛbolo bɛ an ka jamana kɔnɔ, ko maajugu wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin u ma, ni maa 4 kɔni bɔnɛla nin na, maa 5 kɔni bɛ yen nɔ, olu joginna. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu yɛrɛ ne k'a fɔ ko min ye arabadon ye, janvier kalo tile 13 kɔnɔna la, ko MINUSMA mɔgɔw ka mɔgɔ dɔw de kɔni tun bɛ u ka baaraw la. O tuma min na ninnu kɔni tun b'u ka baara la, ko u nana don mugujugu kɔni na. An b'a yira la k'a fɔ nin yɔrɔ in kɔni kɛra Bamara Mawudi, ni ale yɛrɛ bɛ Duwanza ni Tɔnbɔkutu furancɛ la. Tuma min na nin waleya kɔni kɛra, ko marifatigi dɔw nana ka mugu ci o la. An b'a yira la k'a fɔ o waleya ninnu senfɛ, min ye MINUSMA mɔgɔw ka kɛlɛbolo ye, ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ, o ni bɔra la, maa 5 kɔni bɛ olu joginna. Wa a yirala k'a fɔ maa 4 minnu bɛ yen nɔ, n'olu kɔni fatula, ko olu bɛɛ bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana de kɔni kan. Ayiwa, tuma min na nin waleya ninnu kɔni kɛra, MINUSMA mɔgɔw kɔni u jilaja kosɛbɛ walasa u bɛ se ka maajugu ninnu fana nɔra minɛ cogo min na. Nka u k'o waleya la, a yirala k'a fɔ ko maajugu ninnu kɔni bolila. Tuma min na nin waleya ninnu kɛra, MINUSMA mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ale kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra dusumakasa ye ka ɲɛsin MINUSMA jama bɛɛ lajɛlen ma ani maliyɛnw bɛɛ lajɛlen, k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa minnu ye nin waleya kɛ, u bɛ se ka minɛ cogoya min na. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko kabini MINUSMA mɔgɔw nana an ka jamana kɔnɔ san 2013 kɔnɔna la fo bi, an minnu bɛ yen nɔ, n'u ni tora nin waleya ɲɔgɔnna ninnu na, ko o bɛ taa maa 230 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, Gawo mara la, a yirala k'a fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko ale fatura binkanni wale dɔ sababuya fana kɔni. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu yɛrɛ na k'a fɔ ko kunu, min ye janvier kalo tile 14 kɔnɔna ye, ko maajugu dɔw kɔni taara min ye ko min ye Fatɔma ye, ni ale ye dugu ye n'a bɛ Seware ni Gawo kɔni cɛla la, ko o mɛri ka danga fɔlɔ, ko maajugu dɔw kɔni taara ka taa marifa ci a la. Ni ko o waleya in kɔni na, ni maa kofɔlen kɔni fatura. Ayiwa, a yirala k'a fɔ maa min kɔni fatura, ko ale tɔgɔ ye Alifuseni Keyita ye, n'u b'a fɔ a ma ko Mayiga. An bɛ don min na ko bi, maa minnu ye nin waleya kɛ, u kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ. A ma dɔn maa sugu minnu don, a ma dɔn kun jumɛn fana la u ye nin maa kofɔlen kɔni bɔnna a ni na. Nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na, ni min bɔra la, an n'o da tulo kan don n'a nata. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Menaka, a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko dugujukɔrɔmugu kɔni cira a tɛgɛ kɔnɔna la. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 13 kɔnɔna ye, ko nin ye funankɛnin dɔ de ye, ka a si bɛ taa san 14 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na, ko dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni tun b'a tɛgɛ kɔnɔ, ni an b'a fɔ nansarakan na grenade, ko o tun bɛ o ni denmisɛnnin kɔni tɛgɛ kɔnɔ. Tuma min na a tun b'a tɛgɛ kɔnɔ, ko mugujugu in nana ci a tɛgɛ kɔnɔ. Nin mugujugu in kɔni kɛlen ka ci nin funankɛnin in tɛgɛ kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko a tɛgɛ kelen kɔni tigɛra ani jogini caman kɔni sera a ma. Ayiwa, o waleya ninnu kɛlen kɔni, ko u ye funankɛnin ta ka taa n'a ye Gawo kɛnɛyaso la walasa ani furakɛli min ka kan, o ka d'a kan. Nka ko min ye janvier kalo tile 14 ye, nin funankɛnin kɔni fatura. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲina nin funankɛnin kɔni na. Ayiwa, kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Masina dugu kɔnɔ, ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu la, ko nin y'a dɔgɔkun kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye Masinakaw ye, ko u bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen na jiko sababuya la. Na ɲininkali kɔni sera min ye maa minnu sigilen bɛ jiko koɲɛw kunna, ni an b'a fɔ o ma SOMAGEP maaw, ɲininkali kɔni tɛngura olu la. U y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka baarakɛminɛn dɔ ye, ni an b'a fɔ nansarakan na groupe électrogène, ni ale kɔni jɔyɔrɔ fanba bɛ jiko la walasa mɔgɔw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min, ko o kɔni yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ, k'o tiɲɛnen don, ko nka ko baaraw kɔni bɛ sen na walasa ji bɛ se ka segin ka na nin dugu kɔnɔna la, k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Masinakaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni ne tun ye an ka bi kunnafoniw ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.